manchwele ke ba moto bisaba nyana fana kun dugolen do yiruturo jukorola la kilometri tan ka taa se jafara be fanfɛla ma gosili tara ka ɲɛsin olu fana ma u y'a yira sa ko min ye wolomasiri tabaw ka wulikajɔ in senfɛ bamanchwele ni jɔwale kɛba ma 15 o de fagara u bololaminɛw k'olu bɛɛ lajɛlen k'o kari baro kɛlɛtigi ko sa k'a bɛ bɛɛ lajɛlen hakili latigɛ dugudenw k'a bila u kunna ko min ye wolomasiri tabaw ka wulikajɔ ni cɛsiri ye maaw n'u bolominɛw lakanali ni min ma fara a ka foyi tɛna bɔ a la min ye armée ye ale bɛ a ka baara la yaasa basigi ani lafiya bɛ se ka na cogo min na segukaw fɛ ekɔlidenw ka kalanyɔrɔ min bɛ n'o ye mɛtiriw ka kalanso ye olu maaw y'a yira sa ka fɔ k'olu ye baara jɔ sabula kalo 4 sara o bɛ o ma di u ma u bɛ baara kɛ ni minɛn min ye n'o ye turuso ye o fana ma sɔrɔ u ko sa olu kɔni tɛna baara ta fiyewu fo n'u ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen sabatira taji sɔngɔ 240 a kɛra o ye tomorakaw fɛ tomora ale ye dugu ye min bɛ usubijan cercle kɔnɔna na waleya in kɔni kɛra ntɛnɛndon ɲɛmaw fɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen ka o bato Falaye nin yɔrɔ la maa bɛ ɲininkali de kɛ a bɛ feere ninnu fɛ cogo di 240 u b'a la ko sɔngɔ ka labato yan dugu jamana kelen kɔnɔna na yɔrɔ kɔni sɔn Falaye sɔngɔ kɔni kan ka damakɛnya fan bɛɛ fɛ dɛ ni ɲɛmɔgɔw yɛrɛ ko ka nin feere 240 na yen ko min ye marabolo ɲɛmaw ye olu yɛrɛ ko mɔgɔw ka sɔn o ma ko yaasa u ka se ka kɛ i bɛ taa sɔrɔ a kun ka ca n'o ye de kɛ o de don a kun ka ca n'o ye de nka n'Ala sɔnna a ma min ye usubiɲanya préfet Falaye an n'a ɲini k'a sɔrɔ ka ɲininkali k'a la nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen na maaw bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min yaasa degun bɛ ani dugukɔnɔmaw k'olu fana ɲininka kɛrɛnkɛrɛnnenya la u bɛ se ka ɲɛfɔli dɔ k'an ɲɛna cogo min na a ko in na Falaye ale tajiko kelen hukumu kɔnɔna na yuwarukaw kɔni ko fɛn bɛɛ jɔlen don kurun jɔra motɛriw jɔra pinasiw jɔra min ye bamanjɔlen jugawale kɛbaw ye k'u t'a fɛ ka maa si ye ji kan ni taji ye i bɛ se ka doni bɛɛ lajɛlen kɔni ta nka taji u ko ayi k'u tɛ sɔn o ma dɛ min ye bamanjɔlen kɛbaw ye maa bɛ yen ko n'u ye fɛn ta sa maa minnu b'a fɔ k'u bɛ taa Atara Sunpi Ɲafunge kɔnɔna na ni Moti marabolo la k'u y'a bɛɛ lajɛlen bali pewu maa si tɛ se ka tɛmɛ ni taji ye ka taa fɔ k'i bɛ taa baara kɛ ni a ye an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na conseil des ministres kɛnɛ kan. On b'a fait voyager k'a sɔrɔ an ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Ministriw ka laadala ɲɔgɔn ye min bɛ kɛ tarata o tarata araba o araba kunun ko a ko timɛna général d'armée Asimi ale ka yamaruya kɔnɔna na n'o bɛnna nin kalo in tile 28 ma Kuluba faama sigiyɔrɔ la ɲɛbila sɛbɛnw olu dɔw taara ministriw ka baarakɛlaw ni baarabolodalenw lamɛnna ka kɛ ɲɛbila sariya sɛbɛnw ma sa ministre so min bɛ dugujukɔrɔ nafako kunna ale y'a yira sa ka fɔ sa ko sanubɔyɔrɔ min tun b'an fɛ yan n'a bɛ f'o ma ko Kɔbada ale ye tɔgɔ yɛlɛma kɛ min ye a ka sanubɔyɔrɔ a kun y'a ta k'a feere fɔlɔ jɛkulu dɔ ma n'o ye African Gold Group SARL Mali ye o min ye o feere Kulukoro mara kɔnɔna na olu fana tila ka na sanu feere boloda tuguni sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ o kun fɔlɔ la sa u y'a ye k'a fɔ sanu hakɛ min bɛ yen a dara wuli ka bon kosɛbɛ nka o bɛ n'a ta u y'a feere siɲɛ fɔlɔ la min ye Kɔbada maaw olu ma wulikajɔ ni cɛsiri kɔnɔna na sa min ye African Gold maaw ye san 2015 olu fana nana ye k'a fɔ ko min ye yɔrɔ in ye u ye sɛgɛsɛgɛli min kɛ exploitation waati la sa u y'a ye k'a fɔ ko olu tun ye permis min ta u nana degun sɔrɔ degun minnu y'a to min ye olu ka baarakɛda ye ale nana jɔ pewu sisan sa sariya kura min sigira sen kan n'o ye sanubɔ sariya kura ye an ka jamana kɔnɔ o jɛkulu kelen n'o ye African Gold SARL ye ale de ye fɛɛrɛ kɛ ka jateminɛ kɛ k'a ye tuguni k'a fɔ ko yɔrɔ kelen ko sanumugu min bɛ bi a bɛ taa se tɔni 50 ani kɔ ma Falaye n'a fɔra sanu gɛrɛ tɛ dɛ bɔgɔ min bɛ bɔ duguma o de kɔnɔ maaw k'a faamuya parce que dɔw bɛ to ka ɲininkali k'an na la kuma caman o la
u y'a ye k'a fɔ sa min ye o baara min kɛra jɛkulu wɛrɛ fana bɛ yen olu tun ye fɛn feere o ma koyi o kɛra tuba ni ressource ye tuba ni ressource in ale fana tun y'u ka bolofara dɔ ye min tun bɛ ka baara kɛ mali kɔnɔna na nka o fana tilala tuguni ka tila ka baara kɛ tuguni sabula min ye nin jɛkulu in bɛɛ lajɛlen fala ye ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ baara kɛ kɔbada maaw olu ka hukumu de kɔnɔna na o la sa yirala sa k'a fɔ ko min ye jɛkulu in ye a tilala tuguni ka sanu a baara la segin olu maa kelen ninnu ma fɛɛrɛ min sigira sen kan sen o de ye k'a fɔ sa u ye bolofara min sigi kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o o bɛna baara kɛ jamana kɔnɔna na o bɛna kɛ sanu in tigi ye baaraw olu ka se ka kɛ n'an ka sariya kura min sigilen don sanuko kunna u bɛ se cogo min na ka baara kɛ minisiri min bɛ dugukoloko kunna an ka jamana kɔnɔ ale ye conseil ministre ladɔnniya sa ko a ye sariya dɔ ta fala ye min bɛ mali yamaruya ka se ka dugukolo di laginɛkaw ma fu min ye titre foncier sa n'o o kɔni nimero ye 399 ye ni o bɛna kɛ kangabakaw fɛ yen tomodo kumakurakaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la bɛnkadi commune kɔnɔna na k'o bɛna di laginɛ ma taari 10 don a taari 10 in a bɛna hukumu min kɔnɔna na mali ale ni laginɛ ka bolo di ɲɔgɔnmaw ɲɔgɔn bolo laginɛkaw olu ye fɛɛrɛba sigi sa mali ka pɔri kɔnɔna na ka belebeleba di mali ma a bɛ se k'a ka baaraw kɛ cogo min yaasa u ka nɔgɔya sa min ye kankankaw fɛ yen u ye sigiyɔrɔ dɔ kɛ mali ale tɔgɔ la minɛnw bɛ se ka na mali la cogo min zen ta u bɛna dɔwɛrɛ sigi kɛrɛnkɛrɛnnenya la kuremalikaw fɛ yen o de la sa conseil ministre y'a yamaruya k'a fɔ sa ko ka nin dugukolo in di laginɛ ma fu falaki hectare 10 yaasa a ka surunya kuremali la minɛnw nali ale ni kɛnɛw fɛrɛli ni minɛnw marchandise bɛɛ lajɛlen sago yɔrɔ bɛ se ka kɛ o ye cogo min ɲɛbila sariya sɛbɛn in ale kɔni b'a yira sa k'a fɔ ko min ye dugukolo in ye a dira laginɛ ma feere t'a la fiyewu mali ni laginɛ ka bolo di ɲɔgɔn ma o taabolo ɲuman kɔnɔna na min ye tomora kurakaw fɛ yen bɛnkadi commune kɔnɔna na minisiriw ka baara bolodalen hukumu kɔnɔna na minisiriso min sigilen don maliden minnu bɛ kɔ kan ale ye conseil de ministre ladɔnniya a ye baaraba minnu kɛ san tɛmɛnen kɔnɔna na n'o ye ka malidenw minnu bɛ kɔ kan k'olu fara ɲɔgɔn kan ka hakili jagabɔ kɛ n'u ye barosigiw k'olu caman kɛ n'u ye u yɛrɛ miirina bɛ se ka don cogo min na n'u sen bɛ se ka don jamana baaraw la cogo min na hakilina jagabɔw ka se ka kɛ fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu b'u bolo u yɛrɛ bɛ se ka baara minnu sigi sen kan yaasa ka se ka o bulon sigi sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya sa u ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigi bɔlɔlɔ sanfɛ a fɔ masa ko tunga bulon u ni minisiri yɛrɛ bɛ se ka ɲɔgɔn ka kuma caman n'o ye musa agata yɛrɛ ye ka hakilina falen kɛ u jɔyɔrɔ ko jamana kɔnɔna na n'u bɛ se ka fɛɛrɛ minnu sigi sen kan u bɛ fɛ ka na nafolo minnu don ani n'u bɛ musaka minnu don ani fana ka na ni maa minnu ye n'olu ye maa mafalenbaw ye k'olu kumaw bɛɛ lajɛlen kɛ musa agata yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ ko o waleya kan ka sinsin sankura in kɔnɔna na yaasa ka se ka jɔyɔrɔba di maliden minnu bɛ tunga la u ka se ka u faso baaraw olu kɛ hakɛw olu bɛɛ lajɛlen dafalen hukumu kɔnɔna na minisiri min bɛ yen n'ale bɛ kɛnɛya kunna n'o ye colonel major asaba jalo ye ale ye conseil de ministre ladɔnniya sa k'a jira k'a fɔ ko min ye dengue bana ye k'a jiginna ka tɛmɛ dɔgɔkun tɛmɛnen ta kan min ye sɛgɛsɛgɛliw ye sa a y'a yira sa k'a fɔ ko a kɔni jiginna ka tɛmɛ dɔgɔkun tɛmɛnen ta kan président ko sa ko an bɛɛ lajɛlen ka hakili to an yɛrɛ la tangalanw an k'olu k'an taalan ye yaasa an bɛ se ka kisi bana jugu bɛɛ lajɛlen ma cogo min na an kɛnɛman ka se ka to mali ale kɔnɔna na bamako janvier kalo tile 28 san 2026 secrétaire général du gouvernement Birama Kulibali chevalier de l'ordre national. Tigi ni wari dafara e passé daka kasira dinama Sunkalo e kungolo ate dugu wari ko o dima fo dugu an dugu dun warata de o koni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda Gao dɔgɔtɔrɔsoba n'o tɔgɔ dalen don Amagu Bumbudula Mulayi ale dɔgɔtɔrɔso fala ye u fana ye panneau solaire sɔrɔ han Croix Rouge International ale y'o d'u ma yaasa u ka morgue 2 ani dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ bɛ se ka courant sɔrɔ cogo min na san kalo 12 tile su ni tile baara ninnu bɛɛ lajɛlen banna pewu min ye Gawokaw ye
u y'a yira sa k'a fɔ ko nin kɔni bɛna fisaya kosɛbɛ sabula groupe électrogène ale taji sa kun bɛ ɲini ka na dada dɔgɔtɔrɔso wari la ko ye fala ye min ye nɛnɛ fantanba min fana bɛ yen sɔrɔ fana min ye furakɛliw ye sa ni na dɔ bɔ o sɔngɔw la kosɛbɛ dugudenw ka fɔ la yɔrɔ furan belebele ka ɲɛsin faso ka cakɛdaw ma tomiya musojɛkulu y'o baara kɛ ipa tele muso tomiya olu de ko sigi sen ka sa ka furalan ta yɔrɔ o yɔrɔ bɛ yen n'o ye faso ka baarakɛdaw ye k'u bɛɛ lajɛlen jɛya sa k'olu yɔrɔ sanuyalen de cɛ ka ɲi u y'a yira sa k'a fɔ ko nin waleya na to sen na waati ni waati dugu yɔrɔbaw na se ka olu furan matila caman dira min ye Sikaso dɔgɔtɔrɔso ma n'o ye CSRF ye yaasa cogoya min na u bɛ se ka maaw ni na hinɛ n'a ye matila 25 ale dira kunungo maa min fɛ sa ko ale tɔgɔ kana fɔ baɲumankɛ dɔ don k'a kɛ kun ye sa maaw bɛ se ka lafiya dɔgɔtɔrɔso in kɔnɔ na cogo min na n'o ye Sikaso CSRF ye CSRF ɲɛmaaw kɔni y'u ka bonya ni waleɲumandɔn kɛ maa kofɔlen in ye n'an seginna ka na Bamakɔ an bɛ taa Sabalibugukaw fɛ yen polisiso min bɛ Sabalibugu n'o o ɲɛmaa bɛ commissaire de police Barika Kamara bolo olu ye siganama 2 minɛ nin kalo in tile 21 maa kofɔlen ninnu sa k'u y'u minɛ Bangonilakaw fɛ yen décembre kalo tɛmɛnen fala ye moto kɔni olu ɲɛ tana ye o ye n'u ye o ni gosi k'i bɔ ka moto kan ka taa ni a ye nin bingalikɛla juguman ninnu sa min ye Barika Kamara ka brigade maaw ye olu ye wuli ka jɔ kɛ sa ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka taa ninnu minɛ Sabalibugukaw fɛ yen moto in fɔlɔ yera maa min bolo o ye kase ye u b'ale wele ko zo namara si santa fala ye ka a kamalen tɔgɔ de y'o ye dɛ ko zo namara san 18 funanɲɛni yɛrɛ don ale minɛna yɔrɔ min fala ye a m'a bila dagirindala ko a ko k'ale y'a kɛ a ka ɲɛfɔliw senfɛ a ye maa fana f'u ɲɛna o ye BT ye o ye Bakɛnɛ ye ale kamalenya tɔgɔ ye Bakɛnɛ san 22 u y'ale fana minɛ Sabalibugukaw fɛ yen moto 2 min y'olu bolo ni bɔyɔrɔ ma y'u la fiyewu u y'a yira sa k'a fɔ ko zo namara ale ni BT n'o ye alliance Banɛgɛ ye Banɛgɛ u ye ale ni min ye zo namara fala ye u 2 bɛɛ lajɛlen k'u ka taa kiiri tigilamaw fɛ u na t'u ɲɛfɔ ye sɛgɛsɛgɛli tɔ na walawala ye kosɛbɛ nin wulikajɔ min kɛra sa polisilakaw fɛ k'a bɛ bila minɛn min kɔnɔ Yusu Kone n'o ye contrôleur général de police Yusu Kone polisi directeur ba ale ka laɲini de ye nin ye ale fana ka baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ ka kɛ ni ministre Dawudu ka kuntilennaw ye maaninfin n'u bolo minɛnw bɛ se ka lakana cogo min na commissaire Barika Kamara ko sa k'a n'a ka polisiso cɛdenw fo fala ye wulikajɔ ni cɛsiri la brigade maaw ko k'u bɛɛ lajɛlen fo baara ale kɛcogo ɲuman na fɛn o fɛn bɛ yen ko n'a y'an kamana gan dugudenw an k'u wele olu de bɛ fɛn fin jeninen dɔ an ka lakana n'an ka basigi bɛ se ka sabati cogo min na an ka sigidaw bɛɛ lajɛlen na fala ye APDP a bɛ ɲɛnajɛ la min ye kunungo ye n'o ye janvier kalo tile 28 ye APDP maaninfinw tɔgɔla sɛbɛn o lakɔlɔsili don kun y'o ye diɲɛ seleke 4 kɔnɔna na don in hukumu kɔnɔna na sa kabini kalo tile 26 APDP ni minisiriso min bɛ sifu ni farikolo ɲɛnajɛ ni adamadenya tɔgɔtɔli dilanni kama u y'u bolo da sɛbɛn na sɛbɛn b'a to bi minisiriso in bugunatigɛ sɛbɛn min bɛ baara kɛ u ka se ka dɔn min ye fasodenw ka hakɛw n'u ka jaw ye a n'u ka baarakɛ minɛnw bɛɛ lajɛlen lakɔlɔsili minisiriso k'i janto la ni APDP ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna na o bolodi ɲɔgɔnma min bɛna to sa min ye sifinnakaw ye wulikajɔ ni cɛsiri min b'u fɛ kalan na k'u kunna minisiriso yɛrɛ bolofara fɛn fɛn lajɛlen bɛ yen sa olu fana nana la faamuya kalo in tile 27 n'o kun ye kunungo ye kunasiningo ye APDP ɲɛma ale yɛrɛ bɔra Mali télévision soba la fala ye ka ɲɛfɔli kɛ ko don in a bɛna ɲɛnɛmaya cogo min na professeur Mamudu Samaseku a ko ko barosigi belebele bolo dalen don u bolo fala ye université Kurukanfuga la o bɛna kɛ sini ni ala sɔnna ma janvier kalo tile 30 maaninfinw tɔgɔla sɛbɛn la kɔlɔsili ale ni sariyatigɛlaw ka hakɛw olu bɛ mun fɔ o la ko ɲɛfɔli baara min na taa kɛ kalandenw ye u k'a dɔn k'a fɔ ko sariya min bɛ yen n'o ye kiiritigɛ sariyaw ye fala ye n'o nɔminɛli bɛ kɛ o la ani adamadenw ka bugunatigɛ sɛbɛnw o gindo kow bɛ cogo di ka se ka o ɲɛfɔ kuma tɛ nin waati min na bi min ye subahana mansinw ye olu bɛ ka sangalama ci APDP ɲɛmaa ko sa ko min ye denmisɛnninnakaw ye fala ye sifinnakaw bɛɛ lajɛlen welelen don o kɛnɛ kan u ka don sa u bɛna n'a kun cɛ ni min ye o de ka APDP yɛrɛ dayɛlɛ maaw bɛɛ lajɛlen ka t'u ka baarakɛyɔrɔ lajɛ fala ye Mamadu Konate kɛrɛfɛla la Kateri Fleuve la u bɛ baara kɛ cogo min bɛɛ ka t'i ɲɛ da baara kɛlen kan ka se ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye maaninfinw bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min APDP nin ye a ka baara bolodalenw ye n'an bɔra ye an bɛ taa Sajolakaw fɛ yen fala ye Sajola sanubɔyɔrɔ min bɛ a bɛ fɔ a ma ko Semonsi maaw olu kɔni ye san daminɛ ni wulikajɔ ye kunungo nɛgɛ kanɲɛ 15 waati u bɔra ka yira k'a fɔ sa ko ka hakɛ dɔw bɛ olu ma dafa min ye sango ye n'o o ye sango kalo 6 laban ye san 2025 olu kun ni min ka n'a fɔ ma bonisi nanzarakan na k'o ma di kumatigi tun ye maa min ye sa o ye Thomas Traoré
secrétaire général par intérim sabula k'u ka secrétaire général n'o ye Karimu Fɔnba ye ale taalen don ci la Bamakɔ comité syndical semences tɔgɔ la INTM an ka jɛ k'a lamɛn. Kunnafoni min bɛ an bolo o kan yanni an ka an da don o la fɔlɔ fɛn min kɛlen don ka an bɛɛ minɛ sajola yan n'o ye an ka société ye an ye kunnafoni sɔrɔ an ka ɲɛmɔgɔyaso yɔrɔ n'o ye directeur fɛ ye k'a fɔ a société a yɛlɛmana bolo kura la ni o ye chinois société dɔ ye ko Ginseng Gold donc ko Alieri y'a ka action bɛɛ cédé o société ma nka a baaraw bɛɛ senna bɛnkanw kɛra k'a fɔ olu jɛnna n'a ye k'u taw di ani société kura in sɔnna k'a fɔ a b'u taw bɛɛ san nka a baaraw bɛɛ senna ko a kuncɛli waati min labɛnnen don o kama o ye mois d'avril ka bɔ san na ka se avril la an bɛ yɛlɛma n k'a fɔ semosi bɛ tigi kura sɔrɔ sinon anw tigi ye semosi ye donc an ka fɛnw mun b'a ni semosi cɛ kunkolodimi tɛ se ka olu si sɔrɔ. Aya o bɔlen kɔfɛ aw welekunba yɛrɛ ye fɛn min ye n'o o ye bonus deuxième semestre 2025 ye a kuma fɔra aw ye assemblée la k'a fɔ an ni direction kun kan ka sigi présentation na mais o présentation in ma se ka kɛ ka sababuya kɛ fɛn caman ye donc an seginna ka na ɲininkaliw la ka tugu bɛnkan min bɛ an ni direction cɛ wari in sarali a mana lasumaya cogo o cogo o ye nin janvier kalo in tile 31 ye san min ta bɛ ka sara o san kɔnɔna na donc bi an bɛ yɔrɔ min na kalo sa tɔ tora tile 3 ɲɔgɔn de ye o tile 3 nin kɔnɔ an sera yanni o cɛ ka ɲininkali kɛ direction na an bɛ ka se kalo sa fan ma hali bi an ma wele ka sigi ka fɛn yira an na an ka bɛn o la walima an kana bɛn o la ka da an ka baara kɛlen jaabiw kan yala an ka bonisi aw bɛ yɔrɔ jumɛn na a saraliko la jaabi min bɔra baarakɛlaw jaabi tɛ mun bɛ mɔgɔ rassurer jaabi tɛ mun bɛ mɔgɔ jigiya sigi parce que an filɛ yɔrɔnin min na bi a ma se ka fɔ an ye ko bonisi an b'a baara kan a baara bɛ nin yɔrɔ in de la yanni nin wagati cɛ an bɛ se ka nin kɛ an filɛ yɔrɔ min na bi dans 3 jours on est au 31 décembre 31 janvier donc o kɔrɔ ye min ye Fɔnba ye kuma min fɔ aw ye assemblée tɛmɛnen k'an bɛ 2026 bɛɛ kɛ mankan na an bɛ ala de deli sinon mankan in bɛ daminɛ nin bonisi kan ka tugu bi ko ma an bila bonisi ko kuma na ani fɛn don min sara waati dɔɔnin don premier semestre ta o bɛ kɛ mois de juin kɔnɔ a bɛ se ka na mois de juillet semaine fɔlɔ kɔnɔna na deuxième semestre ta o ye san baara kuncɛ baaraw ye o b'a to o bɛ se ka bolola janya ka na se fɔ 31 janvier san kura kɔnɔna na ma mais ni an y'a ye k'a fɔ o bɛ na se o kuncɛ yɔrɔ la kumakan jɔnjɔn yɛrɛ tɛ yen k'a fɔ a baara dannen don nin niveau la a bɛ siga don an na donc ayiwa fala ye min ye sanuko ye ale kuma ka ca sibiri janvier kalo tile 3 san 2026 kɛnɛ kan jɛmukan na fala ye an ye sanubɔyɔrɔ ko kuma fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye keɲeba ye an y'an da don o la k'an da don min ye yanfoyila ye ka taa se maninkala kɔnɔna ma an ko sifin jɛkulu ka wulikajɔ kɛcogo n ko a man ɲi nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la keɲebakaw fɛ yen an ye CNJ ta tɔgɔma fala ye u ko k'u t'u yɛrɛ ye an ka kuma kɔnɔ an bɛ hakɛto ɲini kɛ keɲeba CNJ mɔgɔw fɛ fala ye k'a yira k'a fɔ an ye min fɔ ko dugukolo feere ko ka taa se min ye ka jɛkulu sigi ka taa kɛ gɛrɛndɛ sigi ɲɛmaw kunna olu sen tɛ o kuma ninnu na min ye dugukolo feereli fana n'a musaka n'a tɔnɔmadali ko u k'u t'u yɛrɛ ye o si kɔnɔna na olu ka baara kɛkun ye min ye CNJ bɛ baara mun kɛ bolofaraw la olu ka baara ye o de ye u sera a ma yan an bɛ hakɛto ɲini k'u fɛ sabula min ye u ka laɲini ye a sabatira a yirala k'a fɔ sa CNJ yɛrɛ bɛ wuli ka jɔ la nin waati na fala ye min ye keɲeba mara yɛrɛ kɔnɔna na k'a ka tɔndenw bɛɛ lajɛlen k'u sigi sen kelen kan yaasa u bɛ se ka baara kɛ cogo min na ka ɲɛ CNJ ɲɛmaaba an n'ale yɛrɛ bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ sɔɔni n'o ye Sori Ibrahima Sise fala ye ka kɛ ni bonyamasegin min kɛra CNJ bolofara min bɛ Côte d'Ivoire kaw fɛ yen
olu y'a yira sa k'a fɔ ko u ye donbolo kɛ Mali wolomasiri tabaw ye. Baara in nana cogo di? CNC ɲɛmaaba n'o o ye Sori Ibrahima Sise, ale ye min sɔrɔ ka fɔ la, an ka jɛ ka o lamɛn. An b'i fo Kasimi ni baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen. Mali sifinnaka so n'o ye Conseil national de la jeunesse ye, an ka représentant minnu bɛ tunga fɛ n'an b'a fɔ o ma ko diaspora, an ka section bɛ Côte d'Ivoire, olu de y'a ye k'a fɔ bi jamana ɲɛmɔgɔ a ye welewelekan bila malidenw ma, surtout an sifinnakaw. Maintenant mɔgɔ si man ka to kɔ, surtout ale yɛrɛ y'a jateminɛ k'a lajɛ a ka fond social la a daminɛ la bi dɔ bɔ a la, maintenant a tilala k'a bɛɛ to yen pour que ka élan de solidarité créer an maliyɛndenw ni ɲɔgɔn cɛ. An sifinnakaw fana ko an bɛ se ka min kɛ walasa ka a yira mɔgɔw la bi jamanakuntigi in fɔ an bɛ k'o sira suit. O de kama an tɔɲɔgɔn minnu bɛ Côte d'Ivoire olu farala ɲɔgɔn kan ka wari mobiliser pour que ka na malo di an ka sɔrɔdasi muso minnu taɲana ani minnu fana lujura jamana kisili kama. Ka d'a kan bi an k'an ka tasi bila k'an ka tenitigilakaw bɛɛ lajɛlen ye u bɛ k'u yɛrɛ faga an ka Mali de ye. Bon n'o bɛ ka kɛ fo an fana k'a dɔn k'a fɔ ko olu kɔ an kan ka hakili t'o la. O kɔnɔna la an tɔɲɔgɔnw u y'a mobiliser ka na ni 200 sacs n'o o ye malo bɔrɔ 200 sacs ye o nana di ale ni tulu bitɔn o 200 fana litiri 5 litiri bitɔn na olu dira walasa ka na yira k'a fɔ tenitigilakaw u denw n'u muso minnu bɛ yen k'u cɛ minnu taɲara u ma taɲa gansan malidenw bɛɛ lajɛlen hakili b'u la Mali kɔnɔ ni Mali kɔ kan. O de y'a to an y'o don kɛrɛnkɛrɛnnenya k'o kɛ ka an ka minisiriso ɲɛmɔgɔ fana wele Abdulkasim Ibrahim Fɔnba ale ka na o seereya an ka fɛn militaires ka soba mun bɛ yen mun bɛ u ka dɔn ninnu an b'a fɔ o ma ko service social o ɲɛmɔgɔ fana tun bɛ yen nɔ n'o ye colonel Samake ye. C'est pour dire que bɛɛ lajɛlen bɔra walasa ka na o don ɲɛnamaya walasa ka na yira an ka tenitigilakaw la an b'u kɔ. Ayiwa Sori, yalama denmisɛnninlaka tɔ bɛɛ bɛ wele ka ni ɲɔgɔnna ladege wa? An y'o fɔ an kɛlen bɛ ka wolo bila an ka tɔnden bɛɛ lajɛlen ma minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu bɛ kɔ kan bɛɛ lajɛlen k'i jeni yɔrɔ fin walasa an bɛ se ka an ka tenitigilakaw ka yir'u la k'a fɔ su ni tile olu bɛ k'u yɛrɛ di anw de ye an fana k'an yɛrɛ di o bɛ se ka kɛ dɛmɛ ye cogo cogo la bɛɛ lajɛlen k'a kɛ. Je pense que Côte d'Ivoire ta kɔfɛ jamana tɔ ninnu fana bɛ yen nɔ bɛɛ bɛ na réagir pour que ka se ka u ka dɛmɛ lase an ka tenitigilakaw ma n'an ka jamana ma. An bɛ foli di Mali denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen ma an tɛ sɛgɛn k'o fɔ ka d'a kan bi u ye baara mun kɛ bɛɛ y'a ye jamanadenya ko de don tile kelen ko tɛ jamana ɲɛmɔgɔ y'a fɔ souveraineté kɛlɛ tile kelen tɛ don o don kɛlɛ de don. U ye baara mun kɛ an ye maa dɔ wele an y'u wele ka jɔnjɔn dɔ d'u ma walasa k'a f'u ye baara mun don baara daminɛ de don a kan ka kɛ badabada de k'a fɔ don o don on reste vigilant fɛn fɛn de bɛ yen n'o bɛ jamana kun kan o bɛna sinsin an ka jamana ma anw jɔlen don o ko kɔrɔ ni kojugu don an jɔlen don a kɔrɔ ni ko ɲuman don an b'an ka jamana ɲɛmɔgɔw dɛmɛ fana walasa o ko ɲuman a bɛ se ka yɛlɛma ka taa maliden bɛɛ lajɛlen ka tɔnɔ sɔrɔ mais maa o maa mana bɔ k'i bɛna ɲagata se an ka Mali ma an denmisɛnninnakaw jɔlen don walasa k'an ka jamana défend k'an ka jamana ɲɛmɔgɔw défend. Sori Ibrahim Sise, CNJ président ba fala ni y'ale ka laseli ye. CNJ ale ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri kɔnɔna na station ko fana na mara ka fɔ u ye baara dɔ k'o la dɛ. Taji ko ta nasira la. N'an bɔra ye fala ye diɲɛ sirege naani jɛkulu min bɛ yen n'o ye Global Power maaw ye Power maaw ye olu y'a yira sa ko bi an fanfɛ bolo jamana 8 n'o ye UEMOA ye ko Mali wolomasiri tabaw k'olu ye sanayɛlɛ sɔrɔ o la sa min ye Côte d'Ivoire ye ale ye dangan ye o jɔyɔrɔ in na n'Ala sɔnna ma sini sɔgɔma nin sɛbɛn in an n'a fa seri k'a kunkun n'a ɲɛɲɛ bɛɛ lajɛlen fɔ aw ye ni Ala sɔnna ma. Fala ye ko den dɔ fana kun tununa kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Korofina maternité la fala ye ko den ko a yera kunungo sakɛ den a sɔnna dɔgɔtɔrɔso min na a yera o fana commune kelen de kɔnɔna na ye den suɲɛ an t'a ɲini denbaw fɛ sa k'u hakili to denw na sabula den suɲɛ kɔni ale barika bɛ ka bonya kosɛbɛ nin waati laban in na muso jɛkulu minnu bɛ CMSS kɔnɔna na n'o ye CAS Malien d'assurance sécurité sociale ye a ɲɛmaaba n'o ye Isaka Kone ye u y'a yira sa k'a fɔ u ka muso minnu bɛ yen n'o ye olu t'a sɛgɛnna fiɲɛbɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa amical maaw n'o ye Kumba Ture n'ale bɛ Sisoko n'ale bɛ Turelakaw ka sigi la olu kɔni ye don in ɲɛnamaya maa minnu bɛ CMS kɔnɔ sa n'o ye musow ye n'olu bɛ ka taa sɛgɛnna fiɲɛbɔ la fala ye bonyamasegin ni taasibila kɛra u ye k'u fɔ k'u waleɲuman dɔn k'a ɲini u fɛ fana k'u kanu yɔrɔ jɛya denmisɛnninw ni u ka baarakɛyɔrɔ la Isaka ko ten
ko yaasa n'u mago bɛ na suma waati o waati u se ka cogo min na ka baara kɛ tulo in kuncɛli la fala ye donbolokɛlaw ye ani bonyamasegu yaasa u k'a dɔn k'a fɔ sa ko faso kɔni a mago bɛ suma kuma bɛɛ nizɛrikaw fɛ yen kunun k'o sɔrɔ mugukan bɔra kosɛbɛ u ka pankurujigi kɛnɛ ale masuruna na min ye maa caman kɔni ye kaba finnen ye o y'a sa k'a fɔ ko min ye mugujugu kɔni mankan ni kunkan caman bɔra wolomasiri taba minnu bɛ nizɛri ani AES taw olu ye wulikajɔ kɛ sa ka min ye yɔrɔ in bɛɛ lajɛlen datugu pewu maa bɛ yen n'o ye Bamanciwale ni Ɲuwawalekɛba ye k'a bɛɛ lajɛlen bɔ baara la o waati kelen kɔnɔna na a y'a sɔrɔ pankuru dɔ bɛ yen n'o ye Alizerikaw ka pankuru ye ale kun natɔ don nizɛrikaw fɛ yen ale jagoyara ka taa jigin Burkina Faso aviation yɛrɛ baarakɛla minnu bɛ Nizɛri olu tun y'a jira sa k'a fɔ dɔgɔkun kelen u ka lajɛ dɔ senfɛ ni gouvernement maaw ko min ye basigibali kɛ Bamanciwale ni Ɲuwawalekɛbaw ye k'a bɛ n'a fɔ a dɔw kɔnɔni ka n'u dogo bi u ka pankurujigi kɛnɛ in kɛrɛfɛla la muguci minnu kɔni kɛra sa maaw y'a jira sa k'a fɔ dugudenw kɔni caman ma boli maa minnu bɛ yen n'olu yɔrɔ ka jan ko in na sabula pankurujigi kɛnɛ ale kana ka jan fɔlɔ kosɛbɛ so la o y'a to min ye maa caman ma degun sɔrɔ Bamanciwalekɛbaw a tɛmɛna olu ni wolomasiri tabaw ni ɲɔgɔn cɛ kimɛli o na kɛ bi tilegan na ni min bɔr'o la an na o da tulo kan Burukina wasabulon maaw olu y'a jira sa ko min ye convention de Vienne ye n'o bɛ sigi nucléaire civil kan sa ko Burukina ka don o ko in hukumu kɔnɔna na sabula min ye Burukinakaw ye olu kan ka nucléaire sigi kɔlɔlɔ ni fɛn fɛn bɛ b'a la sa u ka sariya so yɛrɛ na se ka o baara kɛ u ka jamana kɔnɔna na ni maa min kan ka bila hakɛ min kɔnɔna na ni kɔlɔlɔ bɔra a la u yɛrɛ na se k'u jɔ u jɔyɔrɔ la Burkina Faso ale kɔnɔna na Senegalikaw ka parquet ale y'a jira sa ko ka min ye bolonanɛgɛ électronique ko k'o don maa min tɔgɔ la sa n'o ye Pape Malick Ndour ye ale min kun y'u ka sifinw ka minisiri ye sabula ale minɛnen don nin waati in na dunko juguya ni yuruguyurugu maaw olu y'o jira sa ko ka o baara kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la juge min bɛ yen ni ale yɛrɛ ɲɛsinnen don sɛgɛsɛgɛli ma ale ko ka o baara kɛ Niger halisa Algérie olu ka maafafalenba o tun taara o taamana Nizɛrikaw fɛ yen a yira sa k'a fɔ ko min ye Niger ni Algérie bɛna n'u bolo di ɲɔgɔn ma pétrole ko ale ta nasira fɛ Tchad jamanakuntigi kunun ko ale sera Faransikaw fɛ yen n'o ye Maréchal Mamad Idriss Déby Itno ye min ye Faransi taga in ye sa k'a bɛ kɛ ni Emmanuel Macron ale ka weleli ye sa k'u bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na kokura nin waleya in bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ kalo 2 min ye Tchad jamana ye ale kɔni tun y'a jira sa ko wolomasiri tabaw ka sɛbɛn min tun b'u ni Faransi cɛ k'o sɛbɛn tigɛra ka bɔ yen Gilbert Otiko Lumumba n'o ye Patrice Emery Lumumba denkɛ ye ala y'ale ka kalifa minɛ a la kunun ko Kinshasakaw fɛ yen a bangena san 1985 san architecte kun don min ye politiki baara a kun b'olu kɛ wasabulon kɔnɔ a ye baara kɛ o kɔnɔna na a ka janajaw ko olu nafɔ don nataw la Mozambique kɔni ale ɲɛsinnen don min ye fiɲɛkolon ni jiw min ye sanjiw caman ma k'u ka dugu bɛɛ lajɛlen fa ji la pewu maa 122 o de fatura maa 80 ɲɔgɔnna olu y'u sigiyɔrɔ bila min ye guwa min bɛ yen bi n'o ye guwa 680 ye so tɛ olu si bolo n'u ye dugu ni dugu kɛrɛfɛlaw caman bɛ yen bi olu bɛɛ lajɛlen walankatala ka tiɲɛ ji ale fɛ Indikaw y'a jira sa k'a fɔ k'olu bɛ taji feereli min kɛ nanzaraw ka jɛkulu tɔma n'o ye Union européenne k'u bɛna o jɔ ko sabula min ye Union européenne ye ale y'a jira sa k'a fɔ ko Irisiw ka pétrole k'ale tɛna se o ma o la sa u y'a jira sa ko Inde kɔni ale bɛna nin wulikajɔ min kɛ a bɛna dadigi kɛ Amerikɛnw fɛ yen min ye Trump ye ale y'a jira sa ko Iran k'i labɛn ko a bɛ sɔn ka taa bin u kan ko bingali bɛ juguya ka tɛmɛ min ye fɔlɔ tɛmɛnen ninnu kan Irankaw fana ko k'olu kɔni sigilen don ka ko bɛɛ kɔnɔ sa min ye Amérique ye k'a k'a labɛn a ka na fala ye Corée du Sud kaw fɛ yen jamanakuntigi kɔrɔ muso u ye ale bila san 20 kaso la sabula ko dunko juguya ni yuruguyurugu a senyɔrɔ la o y'a sɔrɔ a cɛ yɛrɛ kɔni kun bɔra pewu fanga la o kun ye sariya min bɛ maafa kɛ o kun y'o bɔ ka bɔ yen san 2024 ale kɔnɔna na an bɛ te fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na don farikolo ɲɛnajɛ ale kɔnɔna na fala ye Mali fédération min ye janvier kalo tile 10 ye maa 10 a comité exécutif la olu ye walan sɛmɛ o kɔfɛ min ye janvier kalo tile 15 ye maa tɔw ni président yɛrɛ n'o ye Mamutu Ture Bavier ye olu fana ye walan sɛmɛ nka ko a bana ta halisa maaw bɛ fédération na fala ye vice président k'olu tilenyɔrɔ ye u ka bureau kɔnɔnaw ye assemblée fédération siège la su ni tile k'u bɛ yen k'a sɔrɔ o dun ye walan sɛmɛ o kɔrɔ k'u kan ka taa u ka minɛnw de cɛ ka bɔ yen pewu
o la sa ministre min bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunna n'o ye Abdul Kasim Ibrahim Fɔnba ye ale ye bataki kɛ k'o ci fédération secrétaire général ma ni ne bɛ maa gɔ ye kamananw fala ye a kun fɔra ko secrétaire général ko papier t'ale la ale bɛ ka baara kɛ ni daluya jumɛn ye sisan maa kan ka o yɛrɛ ɲininkali kɛ ko ministre ye papier di secrétaire général ma ko maa minnu bɛ ka taa nin tagali in kɛ fala ye k'u k'u yɔrɔ ma janya yɔrɔ in na o la min ye maa caman ye ani tɔn caman olu dabali bannen don sabula waleya dɔw bɛ ka kɛ bi fala a bɛ n'a fɔ maa minnu bɛ yen n'olu ye walan sɛmɛ u bɛ ka kuntilennaw di wa u bɛ ka min ye miirinaw ta k'a fɔ secrétaire général ye a ka baara kɛ n'o kɛcogo ye o sigana kɔni bɔra maa caman na min ye Mustafa Mayiga ye n'ale ye Seguridigi président ye Muta a ko ko ale ye nin kuma in fɔ a mɛnna a y'a yira k'a fɔ ko min ye fédération maakɔrɔw ye ko su ni tile k'u bɛ taa fédération kɔnɔ waleyaw bɛ yen u bɛ k'olu kɛ min ye ko ye u bɛ k'olu kɛ k'a bisibasalen don kosɛbɛ min ye ale yɛrɛ kɔni bolo u ka taa walan sɛbɛnnen kɔfɛ ka taa yen ko sariya sɔsɔ don bi sariya sɔsɔ don sini minisiri ka bataki min cilen filɛ nin secrétaire général ma ko yalama ko bɛna labato wa min ye Mustafa Mayiga ye Muta a ko k'a sigana bɛ ale la sariya dɔnnaw ni sariya lakɔlɔsilaw ko fala ye Mali fédération a cilen kɔfɛ bi min ye FIFA ka lɛtiri kɔnɔni ko kuma min bɛ sen na ko yan'o cɛ ministre des sports kan ka maaw fara ɲɔgɔn kan yan labɛnw ka kɛ n'o y'a sɔrɔ yɛlɛmali min ɲininen don bɛɛ lajɛlen fɛ n'o de bɛna na kɛ walima ni FIFA bɛna na min fɔ n'o de bɛna na kɛ ko minisiri k'a dɔn k'a fɔ ko min ye maaw kan ka wele minnu b'u ka wari don balontan na centre bɛ minnu bolo minnu ye délégué ye minnu yamaruyalen don fala ye u ka kɔn ka bɛn fɛn dɔ kan k'o labɛn tiɲɛ don FIFA b'a ta fɔ nka anw fana kan ka se k'an ka jamana sariya n'an ka jamana taabolo n'an ka jamana tiɲɛ k'o fana f'u ye min da ka di an na bi k'u tɛna se ka ban o ma ko sabula kabini min ye Bavier ka sigiliko filanan waati fala ye assemblée générale don maa minnu cira ka na FIFA tɔgɔ la u tun b'a dɔn ko Bavier bɛ kaso la k'u y'an ka maaw ɲininka yalama aw jɛra n'a ye nin baara in ka kɛ wa k'an ka maaw ko k'u jɛra n'a ye fala ye ko n'o tɛ ko FIFA t'a jagoya maa si kan ka maa to kaso la k'a fɔ k'a bɛna ɲɛ tugun nka ni jamana ko k'a kɛ ko a bɛ kɛ bi ko yan'an ka bi dingɛ wɛrɛ kɔnɔ maliyɛn fanba balontanko la u bɛ fɛ a bɛɛ de ka falen minisiri ka maaw wele a n'u ka kuma u ka bɔ dibi la yaasa baara in bɛɛ lajɛlen bɛ min nɔfɛ u bɛ se ka sigi sen kelen kan cogo min ne yɛrɛ bolo fala ye o de cɛ ka ɲi yanni FIFA kana k'a fɔ a y'a kɛ tan a y'a fɔ FIFA yɛrɛ ɲɛna anw ta in bɛ cogo min dɛ an ka segin nin kan sabula sariya minnu filɛ nin fala ko kuma ka ca i m'a ye a fɔra ko secrétaire général ko papier t'a la a bɛ ka baara kɛ o bɛ mɔgɔ bila k'i yɛrɛ ɲininka dɔw fana ko papier b'a la ko parce que ko minnu démissionnera o vice président ko ye papier dɔ signé ka d'a ma don min donna a welela a fɔra bɛɛ ɲɛna ko papier t'a la sisan ko ministre bɛ ka papier ci o secrétaire général kelen ma o de bɛ ka balontan ko bɛɛ ɲɛnabɔ compétition africaine minnu bɛ ka kɛ peut-être que a sokɔnɔna ko ɲɛnawali de don sinon u yɛrɛ ye min fɔ sariya sira kɔni o bilara nka min ka ɲi nin bɛɛ la maaw ka wele k'u ka sigi u ka lamɛn taabolo min bɛ yen kuntilenna min bɛ yen an ka bɔ dibi na an k'a da kɛnɛ ka bɛɛ ka kuma bɛɛ fɛ nka n'i y'a dɔwɛrɛ tɛ o bɛɛ bɛ fɛ ka don fédération in de kɔnɔ dogodogoli in kun ye o dɔrɔn de o n tɛ mankan wɛrɛ tɛ o bɛɛ bɛ fɛ ka don fédération in de kɔnɔ fala ye nin kɔni ye anw miirina ye ka kɛ ni nin ye n'an bɔra ye maaw bɛ sigilen don ka min kɔnɔ fala ye o ye sɔrɔdasiw ka farikolo ɲɛnajɛ n'o ye Osuma ye ale président ba bɛ taama na an fɛ yan min ye Makayinu Abdulayi ye ale yɛrɛ ye Niger ka ye wolomasiri tabaro fala ye taaban a y'a daminɛ kunungo min ye maa mafalenw sɔrɔdasiw ka gun kan minnu bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunna Général Jabate a n'ale Segaw a n'olu ye ɲɔgɔn ye ka ban min ye Makayimu Abdulayi ye kunungo tile kɔnɔna fala ye a taara i ɲɛda min ye musée n'o ye sɔrɔdasiw ka musée kan Modibo Keyita ka mobili kɔrɔ min bɛ yen a taara i ɲɛda o fana kan kabini san 1964 san mobili in bɛ yen bi fala ye wa mobili in bɛ se ka boli minɛnkɔrɔ minnu bɛ sɔrɔdasilakaw bolo a y'olu bɛɛ lajɛlen lajɛ o kɔfɛ sa min ye état major kɔnɔna na chef d'état major Baru kɛlɛtigi a taara b'o fana ye a n'o ye ɲɔgɔn ye o n'a ka dankanw bɛɛ lajɛlen u ye maa in kɔfɔlen in bisimila o de kɔfɛ sa Sadio Kamara ale ka sɔrɔ k'a bisimila o bisimilali senfɛ a ye bonyamasegin kɛ k'olu b'a fɛ fala ye farafinna Coupe d'Afrique militaire ko siɲɛ wɛrɛ ta ka kɛ Mali la han Sadio ko a ma k'a ye kuma mɛn ni Ala sɔnna a ma a n'a sa seyɔrɔ la ɲɛmaw n'a ko lajɛ jaabi na sɔrɔ ka da a ma a b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn a ye nali min kɛ kɛnɛ kan yan ka na nin baara in kɛ Mali kɔnɔna na k'o diyara an ye ani maa min tun bɛ ɲɔgɔn fɛ o ye anw yɛrɛ ka général de brigade Brehima Jabate fala ye Osuma in dɛ o waribontigi ye ale de ye awɔ Jabate kɔni min ye colonel Sega Sissogo ye
ale fana tun bɛ kɛnɛ kan i b'a dɔn k'a fɔ ko min ye farikolo ɲɛnajɛ fɛn fɛn bɛ yen bi sɔrɔdasiw ka gun kan olu de bɛ yen ninnu maa fila bɛ maaw la maa minnu denmisɛnnin ka bɔ fédération na han i m'a lise de i hakili b'a la donc farikolo ɲɛnajɛ k'an k'an labɛn coupe d'Afrique des militaires nin t'a siɲɛ fɔlɔ ka kɛ yan han a delila ka kɛ yan Egypte y'an baati final la ka taa ni coupe ye a kɛra ATT tile la zen tuguni coupe nana k'an ka se ka don a ko la Falaye kafu a ye ɲangini kɛ han a y'a ka bere kun sigi ka min ye Senegal ni Maroc k'u bɛɛ lajɛlen dasi waleya min kɛra final la Falaye ko n'o y'a sɔrɔ Senegal ka coupe tɛna minɛ a la min ye kafu maaw ye u y'a yira sa k'a fɔ ko waleya kɔni mun kɛra Senegal ni Maroc fédération fɛ Falaye k'a tɛ balontan kunna wolo Pape Thiaw n'ale ye Senegalikaw ka dege karamɔgɔ ye i y'a fɔ cogo min na o don han dolatan 5 a sen tɛna y'o la dollar wari 20,000 a kan ka o sara 100,000 100,000 dollar de don olu ta n'an da kale cogo tɛ kelen ye 100,000 francs ayiwa Falaye min ye Elimane Ndiaye ye ani Ismaïla Sarr ko dolatan 2 ko olu sen tɛna y'o la Senegal fɛ entraîneur ta ye dolatan 5 ye Senegal fédération ale kan ka taa sasa min ye $300,000 ale kan ka o de sara kɛrɛnkɛrɛnnenya la a n'a ka supporters ka waleya cɛjugu min kɛra Maroc ta fanfɛla la sisan u y'a yira sa ko min ye Maroc ye ale tun ye laɲini kɛ ko ka coupe minɛ Senegal la han Falaye ko laɲini k'a fɔ ko k'o tɛ se ka sinsin wa ko Marocains Falaye k'u fana ye waleya kɛ min ma bɛn VAR sigilen don yɔrɔ min ko Maroc ndolatilaw taara firi yen nka i ko ko didenw o la sa u ka joueur min bɛ yen n'o ye Ismaïla Sabari ye ko ndolatan 3 ale sen tɛna y'o la ale fana na $100,000 sara dollar wari la ka di FIFA ma ka kɛ ni a ka waleya cɛjugu ye min ta ka ɲɛsin Senegalikaw ka jeli kɔlɔsiba ma n'o ye Mendy ye Achraf Hakimi ndolatan 2 nka 1 bɛ yen o bɛ sigana kɔnɔna na o taara ka ɲɛsin ale ma Maroc farikolo ɲɛnajɛ tɔn ale kɔni ta bere gosira ale kun Falaye ko sabula ko min ye laɲini kun kɛra ale fɛ kuma jan a ka ramasseur de balles n'a yɛrɛ u ye ko caman kɛ min ye $415,000 k'u b'o sara n'o ye Maroc fédération ye u ka ramasseur de balles ka waleya cɛjugu senfɛ $200,000 u na o sara wa ko Senegal ka coupe k'o bɛ to a bolo ko min ye Maroc kun y'o laɲini min kɛ sa k'o tɛ se ka sabati tuguni ni ne kɔni ye belebelebaw ye FIFA kafu ye minnu ta Falaye ko kɔlɔlɔ jumɛn bɛna ye nin ko la an na farikolo ɲɛnajɛkɛlaw ɲininka sabula coupe du monde bɛ yen coupe d'Afrique éliminatoire bɛ yen fɛn caman bɛ sen n'a kan ale nka min ye coupe d'Afrique ye Falaye ko a kɛra mɔnɔbɔba ye kafu bolo han sabula ko n'i ye ko in ta k'a jateminɛ ko kafu yɛrɛ yan'o yɛrɛ cɛ fɔlɔ ko kafu ye laɲini min kɛ tancogo la Falaye ka ɲangini min ta n'a ma diya Maroc ye n'a ma bɛn Senegal ma tribunal administratif de sport n'o ye TAS ye u fila bɛɛ lajɛlen bɛ se ka taa yen dayɛlɛlen d'u ye k'a fɔ a ye nin min ta ka kan kan an ma jɛn n'a ye an tɛ sɔn k'u bɛ se ka taa yen ka taa u ka laɲini kɛ yen Falaye ko mɔgɔ miliyari 6 o de ye bɔlɔlɔ sira fɛ o de ye kafu ka coupe d'Afrique tɛmɛnen lajɛ diɲɛ fan 14 wa ko tɔnɔ tɛ bɔ foyi fɛ kafu fɛ ko sabula ko kafu ka jan foyi tɛ taa fu hali n'a kɛra dɔrɔmɛ kɔrɔ tɛ ko miliyari 6 b'u bolo ka ban e yɛrɛ delila k'a fɔ k'an kana ta dɛ u ka ja tɛ ta han ayiwa ni na dan sigi sɔgɔmada in na ta la Jaba Sidibe n'ale bɛ Salilakaw ka sigi la k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn Sori Kɛmɛso an b'a fana fɔ Falaye Kulubalilakaw ka denbaya ale ni Amara Jakite olu y'an sigiɲɔgɔn ye an b'u fana fɔ k'u waleɲuman dɔn min ye Jabali Musa ye k'a fana fɔ ka Solo fɔ ka taa se Madize ma ale ni Bɛnba olu bɛ kun kɔfɛ k'an ka kin kɔnɔna Falaye ka kin kɔnɔmaa bɛɛ lajɛlen fo min ye sigiɲɔgɔnya o ye gasi ye k'i yɛrɛ fo i Keyita ala ka tile hɛrɛ cɛ ala ka sababu ɲuman kan ye nka i labɛn dɛ an tatɔ dɔ Kayi kɛnɛ ka yan bi an bɛ général de brigade Musa Sumare Kayi gouverneur Falaye an b'a fo an terikɛ Tapa Uri Demba Diallo directeur régional de la police Kayi k'ale fo Seydou Nourou Niang Falaye ale bɛna kɛ chambre de commerce président le 8 février a ye wele bila an ma donc Kayi kaw a y'a labɛn an natɔ don an setɔ don Kayi kaw fɛ yen Falaye n'ala n'a kɛra sɔnna ma Kayi jura bɛɛ feerelikɛla bɛɛ commerçant bɛɛ ko ko lisi kelen Seydou Nourou Niang bɛ lisi min kunna donc n'ala sɔnna ma a kun ka d'u ye an ka y'a kɛnɛ kan le 8 février an ka kɛ seere
baaraba min na taa kɛ Kayi chambre de commerce kɔnɔna na an tɛ Bamakɔ ta to ye fala ye an tɛ Bamakɔ ta to an ka taa Kayi ta la Bamakɔ ta in banna koyi et puis Bamakɔ ta yi Manju ni cɛ tɔgɔ de Aruna Kante olu sigira ka kuma ka ban olu y'o lisi kɛ ka ban o banna o Kayi ta an bɛ se ka na ni fɛn wɛrɛ ka bɔ Kayi min ti Bamakɔ ta in ye Seydou Nourou k'a k'a labɛn n'Ala sɔnna a ma an b'a ka wele jaabi Tapa fana an b'a fana fo fala ye ka polisilaka bɛɛ lajɛlen fo fala ye tiɲɛna nin waati na an ka polisiw fo polisi denmisɛnnin kura minnu bɛ circulation na bi formation ɲuman kɛr'u kunna bonya ni karama hukumu kɔnɔna na sɔgɔmada fɛ i b'u ye baara min na ani soli ka wuli an b'u fo u k'u cɛsiri faso jɔ ye o de bɛɛ k'i seko kɛ surtout ni ye jeune ye jeune yɛrɛ de kɔrɔ ye ko timinadiya ni galabu donc an b'u fo ka polisi ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen fo an terikɛ n'an kɔrɔkɛ n'o ye Bamasa Sisoko ye ale fana bɛ baara kɛ Cour suprême président la bi fala ye an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn président Bamasa n'a ka baarakɛlaw k'an b'u bɛɛ fo Cour suprême kɔnɔna na ka Cour suprême polisiw fana fo a k'an bɛɛ waati wɛrɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 n ko 98 17 36